abi mɔgɔw kamana gan mɔgɔw bi jɔn na kodi ne de bi kɔlɔsi ta wallahi don dɔw kodi galena alikuranɛ na wallahi billahi don dɔw de bi kɔlɔsi ta ne tɛ se kɛmɛ ma me dan 70 na sura foyi tɛ ne alamina sharaha tɛ mais b'a dɔn moru a ye n lamɛn nin yɔrɔ in na karamɔgɔw a ye n lamɛn ne faw a ye n lamɛn mina fɛn dɔ fɔ ye mɔgɔw mɛnna ka kow dabiri mɔgɔw ye wallahi kɛrɛnkɛrɛnnenya karamɔgɔya sira kan i b'i sogolo k'i ka nafolo tɔgɔ de cɛ k'i bɛ taa ko karisa ka ngala wallahi n'i y'o jɔ 100 o 100 90 si t'a f'i ye k'a t'a dɔn u t'a dɔn u tɛna f'i ye k'u t'a dɔn wallahi a ti fɔ dalilu ye secret dɔ de ye karamɔgɔ badenya tɛ wallahi o tɛ ayi garisɛgɛ don n'ala y'i garisɛgɛ a la dɔrɔn a banna n'ala y'i garisɛgɛ dɔrɔn a banna mais ni ko de ni ɲɔgɔnna tɛ yen fiyewu o ye kuma wɛrɛ ye i tɛ mɔgɔ min ka du kɔnɔ o balolen don wallahi i y'a faamu wa ne bɛ dalilu d'i ma kuranɛ kɔnɔ i bɛ balo i bɛ sa i tɛ sa ni juru ye alhamdulillah wallahi ne bɛ dalilu d'i ma kilisi la i bɛ balo i bɛ sa i tɛ sa ni juru ye ne bɛ dalilu d'i ma laturuden la i ka balo i ka du balo ni maa 100 don i b'a bɛɛ balo i tɛ sa ni juru ye n kɛlen ala la ne de b'a d'i ma a kɛ alhamdulillah i y'a faamu wa mais an bɛ fɔlɔ kuranɛ na fɔlɔ nin ye ala ka kumakan de ye an b'a fɔ a ma ko alikuranul karim mais ala ye ne garisɛgɛ yɔrɔ min na a caman don mais an bɛ taa alamina sharaha kɔnɔ bi voilà n y'a dayɛlɛ a bɛ n'a ma yan alhamdulillah an bɛ taa alamina sharaha kɔnɔ ala ka mamadu ko youtube mɔgɔw k'a partager cɔrɔ na ɲuman na a y'a partager a ka aimer a ka kɛri bila Ivo bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أيوة إيفو نياتا كيلي متكيلي ibina fila ta fila ibina ya saba ta saba yi mimu jule mimu saba mina niye ba don Ivo ka damina ya alam nashraha kana bila fa ina ma al usri yusran ina ma al usri yusran ibe joy ina fo aya atoyidi aya worona abe harfu 70 ani 70 ya faamu sigire de biya ni to kana fitrin wali alama ga ala barka dai wallahi wudu alam nashraha ka ka garsege tigi alam nashraha ki hakili sigi alam nashraha ka kudo dima alam nashraha ka famuya dima alam nashraha ka koma ke nyemai alam nashraha fentunune ka dakena ka alam nashraha ka lumière bo moko fe ko lumière minti o kamana ka ga o de alam nashraha ko alam nashraha a kili la fila mimu saba nunu nani sha duru ra woro ha wolofla ibi joy ko b'a fɔ alam nashraha o tɛ wɔɔrɔ ye wa ay o ye dimanche lay o ye lundi mimu ye mardi na o ye mercredi sha o ye jeudi ra vendredi ha samedi dɔgɔkun tile 7 maa min t'a balo a bangi don dɔ dɔw b'a fɔ ne bangi don hey a bɛ to yen ka ne bangi don yɛrɛ ɲini fiyewu alam nashraha i ka hɛrɛ b'a kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma foyi ɲini wallahi o don kabakolo ye 7 ye kabakolo sangolo an bɛ sangolo min kɔnɔ 7 don a 7 ninnu de y'a da tilew ye a hɛrɛ da tile n balimakɛ kana siga dɛ n lamɛn dɔrɔn i ka partager kabakolo hɛrɛ da tile ka kabakolo hɛrɛ da yɛlɛ a da tile alam nashraha don i y'a faamu wa n bɛna nin ye alam nashraha adamaden i mana kɛ cogo o cogo Simon 7 de bɛ yen ko de b'o jɔrɔ o de la silamɛya la n'i bɛ seli i b'i ten turu i b'i bolo 2 turu o ye joli ye 2 tɛ 3 i bɛ kunbere nin turu ka nin turu
ta duuru ye wa i bɛ sen ŋɔniguma turu ka sen ŋɔniguma turu ta 7 ye wa ala mina sharaha don n bɛna sekere d'i ma i bɛ wasa alhamdulillah abilahi da ala la i ka sira ala ɲɛ ne ayatollah de b'a f'i ye n'i ye ala mina sharaha dɔn ne m'a fɔ ko ala t'i lajarabi mais i tɛ siri maa la fiyewu mɔgɔ minnu b'a la mɔriya la k'a bɛ ala k'u da an ma fɛn sɔrɔ a ye ne lamɛn a bɛ fɛn sɔrɔ fo ni m'a kɛ fo n'i yɛrɛ bonya maa minnu b'a la u b'a fɔ ne ma don foyi la ko a ɲɛna n bolo ayatollah lamɛn n galenna ala la i bɛ fɛn sɔrɔ alhamdulillah ne ayatollah de b'a f'i ye maa minnu b'a fɔ ko ne ayatollah ne yɛrɛ de tile kelen ne hakili ma sigi ni kamanagan don fa bɛ ne ka wuli na i hakili b'i sigi sur place ala mina shiraha a 7 mena ni ye o n bɛ kuma ni 7 in ye fɔlɔ quoi harifu 7 in n bɛ kuma n'o de ye ka tamasiyɛn yira e la fɔlɔ tuma min na an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala subhanahu wa ta'ala bɛna a latigɛ a kana diɲɛ na ala kira kana diɲɛ na ala kira fa fatura yanni a kana a nanen a si san 6 a ba fatura a si san 8 a mɔkɛ fatura a dira a binakɛ min ma a ye san 25 sɔrɔ i y'a faamu san 25 sɔrɔlen binakɛ ye muso dira a ma o kɛra Seydatul Kadija ye a nana san 40 dafa kira kɛlen ka san 40 dafa ni ala nana ci k'a kɛ nabi ma k'a kɛ kira ye binakɛ fatura gɛlɛya suru gɛlɛya bilahi kuranɛ bɛɛ ta i k'a ban ala ko n ye Mamadu ka sɛgɛn ban yɔrɔ o yɔrɔ sura 2 don fɔlɔ kɛra ladili ye filanan kɛra nin ye ladili la a ko wadduha waleli iza saja mina d'aw ma mina kuranɛ d'a ma a ye wadduha lamɛn a ka alamina sharaha lamɛn nin sura 2 de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i bɛna wari di den ma i b'a sigi k'a ladi n'i bɛna wari di i ka baarakɛla ma k'a ka taa commerce kɛ i b'a sigi k'a ladi n'i bɛna jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma i b'a sigi k'a ladi ala ye alakira ladi yɔrɔ min na ka sɔrɔ ka hɛrɛ kɛ alakira ye o de ye wadduha waleli iza saja ye i b'a dɔn yɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ alakira ma kɛ setigi ye nkalon don alakira de ma kɛ waritigi waritigiya ni setigiya tɛ kelen se foyi tɛ yen ko alakira sara ko o t'a ye a tɛ yen adamaden mako kan ka jɔ se min na alakira ma sa k'o nege to a la alakira de jɛna se dɔw kɔ a n'a ma kɛ setigi ye kelen tɛ mɛ u b'a fɔ a ye de ko kira ko n ka balo fandaw cɛla n ka sa fandaw cɛla ni kira m'o fɔ fandan minnu bɛ yen n'olu ka finiw faralen don nka mɔgɔ o tɛ bɔ diinɛ na wa nka ani kira ma kɛ setigi ye kelen don e ye setigiya faamuya jumɛn ye a tɔgɔ ye di baroni gambi wari de b'a kun hali ni mɔgɔ min tɛ misiw min yɔrɔ la baroni gambi wari b'a kun tardi mamala ninnu wari t'u kun wa mɛ u n'u ka wari bɛɛ u n'u ka fɛn bɛɛ fo n'u tɛ mali kɔnɔ yan n'o tɛ ni Asimi ko k'u ka si k'u jɔ u b'u jɔ aw fɔ Asimi ta de ma ko se mɛ ninnu ta de ye nafolo wari b'a kun i y'a faamu o mana kira bɛ sa don min na jazilatu arabi bɛɛ masakɛ tɛ yen waritigi tɛ yen ko i tɛ kira sago la o de ye setigiya ye o de ye setigiya ye mɔgɔ bɛ i ka du kɔnɔ ne tɛ nin ye wa misaliya la sisan miliyɔn bɛ ne kun t'a fɔ n tɛ ala tɔgɔ ma duguya miliyɔn de bɛ ne kun mɛ ni ne fa ko ko n ka si ka n jɔ min jɔ i b'i jɔ siga t'a la se de tuma dɔw la ne bɛ si yan nɔ dugu bɛ jɛ dɔrɔn i b'a mɛn ko ne taara segu o b'a sɔrɔ ne fa ko ayiwa nin ko in bɛ yen ne bɛ na parce que munna ne ni n ka wari ye jɛn ta ye n fa ne fa de ye setigi ye mɛ ne ye waritigi ye ne fa o de ye setigi ye mɛ ne ye waritigi ye ala ye se de di alakira ma sallallahu alaihi wasallam ne fa ko sisan n fa tɔma bon n mago bɛ miliyɔn 1 na wula in na a bilahi hali na ne bɛ t'o juru ta dɔ bolo ko banque datugulen don heure tɛmɛna ne bɛ t'o kɛ parce que ale de ye setigi ye o mana ala ye se de di alakira ma mɛ u b'a fɔ alakira ma kɛ setigi jɛni y'o f'i ye i bɛ kuranɛ sɔsɔ wa ala de ko kuranɛ kɔnɔ ko wa wajadaka a'ilan fa'agina ne y'a sɔrɔ foyi t'e bolo i bolongolo don ne de ye kari k'i sɔn f'i y'a fɔ a to ten ala de ko ten wala sawfa yuti karabuka o kɔfɛ dun n'i min sɔn f'i bɛ jɛ a nana fɔ ko o kɔfɛ ko
alam yajidika yatiman fa awa wallahi ay fa saray ba saray binake saray mo ke sara ne me lamo ndilala ka muso wartigi dima muso min jolle do ni ka muso do be jori mo ko wartigi do ma bitla ki kunada muso ya na ka fe bedin parce que ne nga dumini to be ka dima san nyere itay nga na fulu titay sai da kadija ya ka na fulu na yere bededi ala kiram wallahi ko te son e o mana ako wo wajadaka dolan fahada aha chamande tin yoro ko rodo ugo ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ko akme filla ko ala yakanda wallahi ala ti fili banji ga kirai kuma ko roma de do ne ya soro iten nabi nyuma yi kai e kun dan nabi nyuma ne de yi kai suno ka fo a jina yakele ko rodo flena yel manaka ke kirai otey zongoro do flena yel manaka ke kirai otey mais zongoro be ka waljué zongoro be ka kutubui mais jina yakele ko walma to di la go shijoro do adama dena kibit laga ke kirai ko to ba fo ya kunde nga fe ya otey wa wajadaka dolan fahada ay kiraya di ala kirama ama sowa mina ako wa wajadaka dolan fahada ko fe ako wa wajadaka ailan fagina min ngagela be Muhammad era de kumi kamana gamba ke chugudi nya Abubakar Sidiki dima setigi do wallahi wodo nya Seydina Ousmane dima milliardaire do Abdurrahman ibn Auf yo dima milliardaire do olu be setigi onna kera dumisani mi misegi ga chibe nyene bo doni siraka kala siraka akala ne do atisira manye nya Seydina Ali dima ni ko kele ke chefari nya Seydina Umar dima ka atogodi Khalid ibn Walidi yo dima ni ko dumisani mi naga kene mako bala sita kata o don tlema ka ke ko mi avion o ma hélicoptère Abdullah ibn Mas'ud nyo dima ni ko dum sani famiyali kala ni ya nyini nga doron abisingi jabi Abdullah ibn Abbas dima o mana wa wajadaka ilan fa agina mago me fen fen ne ala ya kiye o de wa wajadaka ilan fa agina o mana ni wartige war soro fen dama do ke fil dama do ke ga ka soro ala o kangar dai wallahi ni wartige war soro ala ko ama Muhammadu fa amali yatima fala takhar e rabora yatima yala wartige ta do ka warka cha fa ga ta yatima do nga dugolo boshula wallahi ay kan arda ay kana yatima de anu karabaka do ko dafe ko mi may wa masaila fala tanhar ay wani delli kala ni may kana gen o de la nabi ka alam na sharaha min dama aba hakli to ala ndika alam na sharaha min dama aba hakli to ala fa ka do tanam mi alam na sharaha la delli kala gendo kodi ay mika chende fiyo korata kika deligala beso de matse ka mal deligala beso nyata ka na folo ba na fara ko deligala delite na folo ba ta mali de awo na fara ko delite na folo ba o ta mali parce que mali deli jete islam ya ka martaba do wallahi almamu yorubi shika deliga tlinga deliga misrula kudi ye dungo do fitri sella fitri bando e haywa factory nana almami shiti denga factory sara ko factory temene na almami yara ya sara factory temene na mitri wala ya sara je dungo do lube delila o mana minu rubi ta jumana sa jumana almami falaki jole do ni mikoro haywa nyege farade ululu farade o mana alema deliga ya dumisanu bana be koroto salam blali koro salam blato e pa bani baraji takula deli bina damine fo kere na fo deli yere kere islamé doy wallahi man ni ko ngi maliya be sodro iga warbi bande ala ka be soma o dumana mali deli ba din o côté mais ni mu ko yi deli ko la na seti dra fo nyame dugo ke na la sona mbake mais kana ge ni bi alam na shara bara dro kana deli kala wallahi alay kangar da ala kira yala o man alay jumay fa ala kira wa ma saila ko fe ako fa ama bini imatrabika fa hadisa o me qur'ana dola wa ama bini imatrabika fa hadisa abe kuma kili nene alay here mingi abarkada ni ya ne to ga foy ka nga fi kuni alay here mingi yoro ne ya fi ya waso tede ivo nam wa ama bini imatrabika fa hadisa mika baraka nende billahi suma wallahi tallahi ala in alam nashraha sigire dinama wallahi nene ma fonye ala java ne nyoro yin sigatula ne de ya fi ne war boka de moru ma ko ngaka na flotige ne makaye kuri wallahi ya akira ya fama ne de bana mori ma mene fay mori di nene nana da kena ka ko ndike mori aba fo ne kere wahabiyai sigatala ne ba ka dubla parce que ne rete wahabiyai de ay dara kala ne ndise ka ke wahabiyai foni me yere do wallahi itise ka ke wahabiyai ma fi ne wahabiyati je de ay dara ka kala ne nyuma halo ni yahudiya bi je kuma ta wahabiya ma parce que o ba yere don akanga mo mara tugo mena abudo ay dara kala ne nyuma halo ni yahudiya bi je kuma ta wahabiya ma mais atika yedi
parce que abi adama donga hake kolosi karamɔgɔ Haidara furadama wazulu la abi min fɔ a y'a hakili to adama donga hake la wallahi i y'a faamu wa mais ani ngɛra ye kelen dɛ o tuma na ne tɛna kɛ wahabiya ye mais ne y'a da kɛnɛ kan ko n digɛra mɔriya ko ninnu na ne fa b'a fɔ ko e balola a la yan e bɛ k'a ye k'a fɛ bɛɛ b'a la yan o mana nin kɛtɔ don ka n ka du bila o la ne ye n dogo sa n kɔni min ka faradaw seli safi witiri n kun banna o ma n t'a fila wa ne s'a fɔ jigin dɔrɔn a banna n tɛ foyi kɛ ne tora ten karamɔgɔkɛ ala nana ne sɔn don dɔ la ne ni karamɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ jamana wɛrɛ n t'a fɔ maliyɛn sɔmi ka jan u t'a fɔ an ka ca maliyɛn ye maa dɔ ye ni ne y'a fɔ sisan u bɛ avion ta sini ka taa nɔfɛ n t'a fɔ mais ne karamɔgɔ milliardaire de don millionnaire tɛ dɛ milliardaire min ala mina sira di ne ma a tɔgɔla avion b'a bolo a halala avion karamɔgɔ min ala mina sira di ne ma a halala avion b'a bolo jamana min y'a ja a bɛ taa o jamanaw la ka milliardaire don ne m'a deli dɛ ayi ala de ni sɔn a la wallahi ne bɛ nin kɛ tuma min na ni sɛgɛn ninnu bɛ na tuma min na ne mɔmuso ka kilisi bɛɛ bɛ na mais ni dɔnni ye dɔnni ka dayɛlɛ mɔgɔ ye karamɔgɔkɛ e bɛ mɛn ko caman na dɛ e ka ginjo alimami la bani ginjo alimami ye ala deli ka ala deli a ka dɔnni bɛna dayɛlɛ tuma min na a y'a sɔrɔ si kɔrɔbayara a taara alifa siriki nɔfɛ bɛrita a ye dugawu k'a ye serifu don ala nana a ka dɔnni dayɛlɛ a ye mais a kɔrɔ tɛ alifa siriki de ye alimami kalan dɛ ayi nka ale kɛra a ka sababu ye k'a dayɛlɛ maju lajɛ karamɔgɔ maju sila tuba Ismaël Dramé de ye kalan k'a bolo ka kɛ dɔnnibaa ye ka kɛ zakiyu ye mais a m'a dayɛlɛ a bɛ dayɛlɛ don min na Ismaël Dramé fana taara ginjo alimami de nɔfɛ a y'a dayɛlɛ i y'a faamu wa aw mana an karamɔgɔ don Sherif Usmane Madani Haidara a ye dɔnni sɔrɔ Saada fɛ yen ka kɛ ko bɛɛ ye ka yaala arabu jamanaw na mais a bɛ dayɛlɛ don min na a taara min ginjo alimami a m'a dogo an na o a ko ale taara alimami fɛ yen alimami de ye ale kɛ mukadamu ye fɔlɔ alimami ginjo alimami de y'ale Haidara ka diɲɛ d'a ma tijaniya wurudi filɛ nin a di mais mɔgɔ bɛ tijaniya ho min na ale de tina o kɛ ale tina o de kɛ a kɔrɔ tɛ ale tɛ tijaniya ginjo alimami de ye luzunu d'a ma n ye diɲɛ de kɛ tan ka tila a ko a ye segero d'a ma lahara o tɔw bɛ taa da kɛnɛ ka mɔgɔw ye o tumana mɔri i mana kalan cogo o cogo hey sirulu sira i t'a dɔn n'i panna dɔrɔn i b'a jɛ n ye kalan kɛ karisa fɛ o de ye n ka sirulu mɔri o tɛ kelen ye i y'a faamu ne bɛ ka min f'i ye ne ye laturu kalan min fɛ min ka Musa Sogoba mais ne bɛ ka prévu min kɛ laturu ye a bilahi n'i y'a da 100 o 100 fila dɔrɔn bɛ kɛ Musa ta ye Musa ne kalan laturu yɔrɔ min na o ye lajɛli ye mais ne ka laturuden fɔ ko i b'a kɛ bi yanni tile hakɛ in cɛ a bɛ kɛ ale ma ne kalanw na o ne yɛrɛ de ye o ɲɛɲini o mana karisa ye n kalan e yɛrɛ bɛ wuli ka ɲɛɲini kɛ dɔ de bɛ n'i dayɛlɛ o mana ni cɛkɔrɔba in don dɔ la ne bɛ n ka wazuli la TikTok kan Facebook kan wala plutôt Facebook kan a y'a sɔrɔ n ma don YouTube kan n ma don TikTok kan n kun bɛ Facebook de kan a ye ne ka video lajɛ a ye ne wele parce que o y'a sɔrɔ 2015 de bɛ ne n'ale cɛ a ye ne wele parce que a ye n ka numéro ye a ko karisa don wa ne ko oui n k'o dɔn n kumana français na a ko est-ce que n y'ale dɔn n ko n filila dɔɔni mais sirinɔni dɔ bɛ ne na a nana o fɔ quoi a y'o fɔ dɔrɔn ne hakili nana ale ne yɛlɛla ne ko n y'i dɔn a ko vraiment k'a kɔntara ne ye awɔ mɔgɔ caman bɔra ale fɛ yen mais o si tɛ yen nɔ min kɛra wazulukɛla ye i y'a faamu ne min ma kɛ madarasa karamɔgɔ taara don politiki la ale y'a ye ne kɛra wazulukɛla ye ale bɛ ne ka video ye Facebook kan i y'a faamu a bɛ n ka wazulukɛnɛw ye ko n'ala sɔnna ni bi fitiri selila a bɛna fɛn dɔ ci ne ma bon ne yɛrɛ y'a miiri bilahi tellement que wari bɛ cɛ kun wari b'a kun ne kɔni ko ne ta ɲɛ ne wariko la ni fitiri kɔni sera ni kɔni ma wari ci ne ma miliyɔn damadɔ don ala ka kɛ la fitiri sera min kɛ message nana ne ka WhatsApp la ten n ka cɛ yɔrɔ WhatsApp la n'i ye papier ci mɔgɔ ma dɔrɔn o message ni vocal tɛ kelen quoi ne y'o ye dɔrɔn ne y'a dɔn photo don ne yɛrɛ fɛ n ko ye western ye ja western kɔrɔba don ne y'a woloma ka taa ne y'a sɔrɔ arabu sɛbɛnninw don ne jigi kun tigɛra fɔlɔ quoi awɔ parce que a y'a sɔrɔ arabu sɛbɛnnin don arabu sɛbɛnni caman bɛ yen n bɔra o la o a tɛ ka ɲɛ n bolo a y'a di yan a ko Ayatollah a don a ma taa Ayatollah ten a tɛ Ayatollah fɔ ma mais kuma dɔ i k'a faamu a ko karisa a ko n ye 19 d'i ma n bɛ fɛ i ka diɲɛ ladɔnniya 5 la bilahi ne ka sarakati de filɛ
Akonye alam nashraha nya ala tɔgɔ 19 y'o di ma 19 mais n bɛ fɛ I ka diɲɛ ladɔnniya 5 la diɲɛ ladɔnniya 5 la ne ko n ɲaamɛ n bɛna diɲɛ ladɔnniya 5 la n b'o layidu di ma a m'a fɔ a bila Facebook kan a m'a fɔ a bila TikTok kan la o ma tɛmɛ an cɛ a ko n bɛ 19 di ma 14 o ye n'a y'i diya ye mais 5 in n bɛ fɛ I ka diɲɛ ladɔnniya a la ne ko hɔ ɲaamɛ ne y'a sɔrɔ min kɛ ne ye diɲɛ ladɔnniya ne ko aw ma ni gɛlɛya b'aw la n'a bɛ fɛ ka don da fɛ a bɛ Alamina Saraha sɛbɛn siɲɛ 7 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7 I bɛ jala ɲini min y'a fɔ ne a tɛ an ka jamana na a bɛ se ka kɛ jala t'u ka jamana na n ko mais a ko ne ma yiri min ka kunna a ka jamana yiriw la n'a dɔnnen don k'a ka kunna I bɛ yiri kunnama de mugu ɲini k'a k'a la walima k'a fara ɲini k'a k'a la anw fɛ yiri min ka kunna yiri bɛɛ jala ni siɲa don siɲa yiri ba man ca n'i bɛ jala ŋɔmɔ ɲini k'a k'a la parce que ne yɛrɛ ye jala ŋɔmɔ kɛ n ta la I b'a ko tile 7 I bɛ Alamina Saraha sɛbɛn siɲɛ 7 ka jala ŋɔmɔ ɲini ka k'a la k'a ko tile 7 a ko Ayatollah I bɛ Alamina Saraha sɛbɛn siɲɛ 70 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 70 yiri min bɛ aw ka jamana na n'a yiri ka maga a tɛ I n'a fɔ bin a tɛ I n'a fɔ yiri I b'o ɲini I b'a k'a la I b'a tobi anw fɛ yan yiri min bɛ yen bin tɛ yiri tɛ a bɛ fɔ o ma alajɔ I y'a faamu bin tɛ yiri tɛ n'i y'a ye I b'a fɔ bin k'a sɔrɔ yiri don o ye alajɔ ye I bɛ alajɔ ɲini I b'a kɛ Alamina Saraha siɲɛ 70 mais I b'a tobi I b'i ko tile 7 a ko Ayatollah a ko I bɛ Alamina Saraha sɛbɛn siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 I bɛ kɔnɔ kamama ɲini kɔnɔ min ye valeur ma ye a bɛ se ka kɛ sɛ a bɛ se ka kɛ kami a bɛ se ka kɛ wa exemple a bɛ se ka hali pigeon I b'a ɲini I bɛ Alamina Saraha siɲɛ 70 ni 7 I b'a tobi n'a ye I b'a dun I y'a faamu I b'a tobi n'a ye I b'a dun a siw fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛ dingɛ na o ye joli tɛ 3 ye wa a ko Ayatollah I bɛ Alamina Saraha I b'a sɛbɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 10 I bɛ 14 jiri 14 voilà an ka ale ka français in to yen an ka kɛ fɛn parce que ale bɛ français ni arabu de fɔ a ko I bɛ yiri 14 I b'o ɲini yiri 7 bɛ yen I b'a kɛ yiri minnu bɛ yen ni ŋɔni b'a la I y'a faamu ŋɔni bɛ yiri minnu na I bɛ yiri 7 ɲini yiri 7 I b'o kɛ ŋɔni t'a la mais a yiri den bɛ dun I b'o yiri 14 fara ɲɔgɔn kan I b'a kɛ minɛ kɔnɔ I bɛ Alamina Saraha sɛbɛn siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 3 ou bien 200 ni 10 n'i y'a k'a la I b'a datugu k'a sigi kana ko k'a sigi tile 3 duguma fo a ka tile 3 dafa comme ne b'a fɔ a ye n'a sera tile 3 ma ɲɔtɛ hali n'a sera san 1 ma mais kana ko k'a sɔrɔ a ma tile 3 dafa a ko n'i y'a k'a la I bɛ sɔrɔ k'i ko a la I b'i ko a la tile 14 diɲɛ don o don I y'a faamu wa a ka 4 o tɛ 4 a ko Ayatollah a ko ni I kamana gana a ko I bɛ taa yiri ɲini yiri min bɛ yen a ye yiri dɔ fɔ u ka jamana o t'anw ka jamana na I y'a faamu mais a ko yiri olu fɛ yen a yiri ka kɔrɔ yiriw bɛɛ ye u b'a fɔ cogo min na bon anw fɛ yan yiri min ka kɔrɔ yiriw bɛɛ ye n'o dɔnnen don an ka Mande jamana na yan o ye nkunjɛ ye o ye nkunjɛ ani marakajugunin I y'a faamu bamanan ka yiri ko la yiri dɔn na u b'a fɔ ko nkunjɛ ani marakajugunin de ka kɔrɔ yiri bɛɛ mais a y'a fɔ ne a ko I bɛ yiri ɲini yiri min bɛ yen nɔ tariku bɛ min ka kɔrɔya fɔ k'a fɔ ko a yiri kɔrɔlen don a ko I bɛ Alamina Saraha sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 a ko I b'o yiri in furabulu ɲini mais n'i b'a ɲini I b'a tigɛ waati 2 tilegan dere fɛ walima su fɛ parce que limɔgɔ tɛ segin a la n'i y'a furabulu sɔrɔ I b'a susu I bɛna kɛ nasi na Alamina Saraha 200 taa nasi la dimanche 6h I b'a kɛ k'i ko lundi 8h I b'a kɛ k'i ko mardi 10h I b'a kɛ k'i ko mercredi midi 14h I b'a kɛ k'i ko jeudi 16h I b'a kɛ k'i ko vendredi 18h I b'a kɛ k'i ko samedi 20h I b'a kɛ k'i ko a ko billahi I bɛ tɛmɛ cɛw kan billahi ne y'a kɛ ne ka ni kelen o kelen fɔ a ye ne ye nin bɛɛ kɛ a kana k'i kɔnɔ k'i bɛ kun ne na sisan dɛ ne ye nin kɛ a ka 5 ma dafa a ka 5 kɔfɛ ne yɛrɛ ye 2 bɔ n yɛrɛ la a ta ninnu na k'o di alhamdulillah a ta ninnu na ne ka Alamina Saraha bɛɛ tɛ nin ye dɛ ne ye Alamina Saraha min fɔ a bɛɛ tɛ nin ye dɛ mais ne ye 2 bɔ n ta la a ta la a ye 5 min fɔ o 5 kɔfɛ ne ye 2 bɔ n ta la o ye jumɛn ye
ne de kuima alam nashrah iba nafla sel ale ka dalu diledo mais ko ne ka duru dien la donya la abla Facebook ka o nere abla TikTok ka o nere na ka ne ta abla ka o nere ni ndusukuni ala chei ta ma fa abla TikTok ka da ko dien la donya la o mana dien la donya sira mi ngano ko o ne réseau sira yi ya fama ne min wala na mo fone ne o di dien mama o anafla wallahi tletan nani angalina alala ake abike sigatala ibi jo nasite mi nga dugula ibe arabu jamana wala mebe to jamana do la nasi 7 chugo tin de ashali ka fendi tay ni shukura Allahu akbar fode ika bismillah kala ka tabla wala dolna ne i jole be alam na sara shen bi wolo blankala ibiti kumire mina ibi shen wolo blankala ibulu ka kumire mina ka shen wolo blankala ka ti te tur ka shen wolo blankala ka wuli ki sigi ka shen wolo blankala ka sai ki te tur ka shen wolo blankala ka wuli ki jojo flana na ka fatiha kala ka ta ngaka na ka alhamdulillah ne adam na bismillah ka na bismillah ka tabla wala dolna na ibi alam na sara shen bi wolo blankala ibi kumire mina ka shen wolo blankala ka wuli ka kumire mina na ki jo ka shen wolo blankala ka ti te tur ka shen wolo blankala ka wuli ki sigi ka shen wolo blankala ka sagi te tur ka shen wolo blankala ka wuli ki sigi ka tahiyya kala yor la fendi kalai fendi kala yor la bi tahiyya kala bi salam bla abita be alam nashra ke maflan tande kele nafla abi ketadi kudi ibi tletan nani kaka chendo siga tala ne o ke ne o bonyere la ama fo ne ko di de parce que mbana ka durula nga aye dal ka daludo ne jime bonyere la ake shini ake abike billahi tallahi ne de ya wele don dola ngone mako be wazulu ke minena kodi ngo wazulu ke minena tigi ko ne mako million gele mbe fe ka soro o ya soro akani wo duruin ne duruin beke kalu woro ko nana na ma fe zoro na wele ne ko alsa dalel makele akoy ma ko ne be jamana na mi war mi do sefa tawa ne ko sefa do ako ni san dafara ka soro ko sa kalu jole ne ko kalu tan fla ako ni san dafara ka soro million tan fla tika kontu la ni janfa Allahu akbar wallahi billahi afoni ako ni san dafara ka soro million tan ani fla tika kontu la ni janfa Allahu akbar ako me mo go fe ka ko damina na domina ka ke odode ako tika ako ta ake ne kalu woro de ke billahi ne duru beke kalu woro halsa ne mai ma ko ni san dafara kalu woro toy na dafara kasro e ma million tan fla mara ka jamana war million tan fla mara e ga kontu la ni janfa ne ko bossa ne mo go be bafulu komle la ako ka noko ako be na ibi iga farda selbe ko fe iga farda selbe ko fe subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar la wala quwwata illa billahi al azim odibiya akoy ken ni farda ke ni salam bla sai singile bi alam nashara shin wolo blanga ni shin wolo blanga la bi ti tur ka fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyu al azim iba shin kilingala imma go be femina iba fi dala ko ala ne mo go ben fe wallahi abike akorobo ya fama akoy bi tletan an nani kaka tletan nani je dungo de bake wallahi ne adaba kama ka tletan nani folo ke ka sheru usman madan haidara ka dugo kai ana diu kodi nga tletan nani flana na ngone mago be nga baflula kodi yan tletan nani che wallahi billahi ne million faranyonga ka nga baflu kura nga wazulu ke mine kura kasa mada asani made o tle sabana doro doyne wele ko mana ko mine kunde fe ya ne nga ngo wazulu ke mine ngunde ne bulu ako ka no ako ya san joli ne ko million gele ne wa muga oro ni be ako ta western na itoko chima ne itoko chama ay ne ka million gele ne wa muga segene ko atule ake ko min ne ya san wallahi akela wala ake ko min ne ya san wallahi abillahi na asro ne de mako jora wazul ke min na atembulu mi wazul ke min de luwe ako ha ko ne ninge wallahi akala sabi ta yela makuma men kalo woro bita dafa kalo tan fla bita dafa odo ya soro ne afa alhamdulillah wallahi mi me kontula ndo dafa ble ya fa moi ya fa moi ola sisa moko do de ba fo ko he qur'ane mona ni ga qur'ane ete qur'ane don wallahi segre do ay ate qur'ane don wallahi he qur'ane wa ko kumaru ga ko qur'ane ni ge senged manga jamana ona e kono ko malle be ka qur'anata wallahi qur'anata ayde ami ka selna me ka qur'anata kelende de jamano be ka qur'anata fanda jamanate abillahi tallahi jamano nu be ka qur'anata a kelende fanda jamana yi oti
arabu jamana bɛ ka kuranɛ ta hali valeur la fitini dɔrɔn billahi tallahi u dafa jamana bɛɛ ɲɛ a bɛɛ wallahi m'a fɔ ko kɛlɛ tigɛ koyi kɛlɛ bɛ kɛ arabu yɛrɛ taala ye kɛlɛ ye kuranɛ nana sɔrɔ arabu go kɛ kɛlɛ la kira yɛrɛ de ye dɔbɔ kɛlɛ la Kawsu no Azraju san 40 diɲɛ san o san u bɛ ɲɔgɔn faa ko min kabako kira de ye dɔbɔ arabu ka kɛlɛ la n'o a kana k'a kɔnɔ ko arabu ka nin kɛlɛ ye silamɛya ye la o ye arabu yɛrɛ danjugu ye kira de nana dɔbɔ arabu ka kɛlɛ la sinon a y'a hakili to a la jamana fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye kuranɛ ta ba la a jamana bɛɛ billahi tallahi u ɲɔgɔnna tɛ yen u kɛrɛfɛ jamana na wari la Iran jamana o jamana bɛ danbɔ i tɛ Iran bɔ setigiya la u tɛ siran ɲɛ machine dilan la ordinateur dilan la missile dilan la ça fait diɲɛ technologie foyi tɛ yen technologie da ye Amérique ye cɛ min b'a ko a da Amérique la o da ye Iran ye mais Iranien bɛ baara kɛ ni kuranɛ de mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i t'i ka recherche kɛ o n bɛ ka baara kɛ ni kuranɛ o kɔrɔ tɛ k'i tɛ recherche kɛ parce que mɔgɔ malien de y'a kɛ ne ye kuranɛ kalan sa i b'i sigi so kɔnɔ ne ye karamɔgɔ ye ni min kɛra o tɛ kuranɛ o kuranɛ y'a damana matière de ye i b'i kuranɛ dɔnni tila ka matière wɛrɛ dɔnni ɲini n'i y'a dɔnni ɲini i b'a kɛ kuranɛ m'a fɔ ko baara dabila kuranɛ ko i'malu fasayarallahu amalakum mais an y'a kɛ dɔrɔn ne ye kuranɛ dɔn dɔrɔn foyi la billahi tallahi kuranɛ de bɛ yirijala yɛlɛma k'a kɛ yiri kɛnɛ ka yiri kɛnɛ yɛlɛma k'a kɛ yirijala ye mɔgɔ b'a fɔ sisan ne ɲɔgɔnna waritigi tɛ yen ka waso la ka fɛn i bɛ bisimilahi rahmani rahim ta dɔrɔn san kelen n'a y'a sɔrɔ miliyari b'a kun san kelen o b'a sɔrɔ billahi tallahi miliyari 2 juru b'a la kuranɛ ça fait kuranɛ mais komi n'i y'a kan t'olu di an bɛ hɛrɛ de nɔfɛ o mana i bɛ jirijala fɛnɛ yirijala faso bɛɛ taa mɛn ka min to wallahi a yɛrɛ kamana gannen don a n'a muso hali u tɛ la ka n'i sigi karamɔgɔkɛ ne de bɛ dalilu d'i ma billahi t'a kɛ waso tɛ o ne Ala yɛrɛ de y'a dɔnni di ne ma kuranɛ o y'a nɛgɛ ni don o don an ka taa janaza yasikala na olu tɛ maa don da la quoi hey a ka janaza yasikala ninnu sokura yasikala ninnu a t'a kɛ waritigi ye a t'a don da la kana siga dɛ m'a fɔ i t'a kalan i ka yɔrɔ la yasi yɛrɛ n'i kɔni y'a kalan dɔrɔn tanga bɛ yen mais a kana k'a kɔnɔ k'o poroporo kuranɛ kalan ninnu k'o de bɛ na kɛ fɛn ye walima kɛmɛ naani n k'o de y'a jasi a karamɔgɔ yɛrɛ t'a kɔ tɛ o 400 n'o 2000 ninnu de yan i y'a faamu wa o de ye jasi ye tiɲɛ tɛ o tɛ kuranɛ o tɛ maa t'a ɲɛ kuranɛ na mɔgɔ